Bonsoir, Auntie madame. Bonsoir, ça va? Ça va? Pas chez vous. Eh, o kuma ite se ka foli kɛ yan. An ne mɔgɔ donna gulu kan I b'a fo. E ka foli juru dɔ de bɛ ne na. Ne b'e fo, ne b'e dɔn. Ne fa isi. Ma den dɔw yɛrɛ. Awɔ, sigi ne fa. Kɔrɔbaasi tɛ yen. Non, pas chez vous. A ka di? Wa ma juguya. Aya, tulo b'i la. Au fait, n y'a mɛn ko kuma dɔ tɛmɛra o ni muso cɛ. E muso de don. Awɔ, ne muso de don. N y'a mɛn ko kuma tɛmɛra I n'a cɛ a ka tɔncɛkɛyɔrɔ la. Awɔ. Ko i y'a essayer ka a lamenacer quoi. Ko n'i y'a sɔrɔ k'i b'a fɛ ka dun ta a bɔ tan. Awɔ. Non madame, mais e m'o kɛ. A cɛ de ne ye. Et puis fɛnɛ ni lakanaba de. N'a ma ɲɛ ni ko sugu kɛra, kana essayer k'i b'a lamenacer kuma tɛ fo ka taa fagali ko kuma bɔ a la. E man k'o fɔ ou bien de. Awɔ. Bon donc à partir d'aujourd'hui n tɛ fɛ a ka se ɲɔgɔn ma kuma tɛ I ka essayer k'i bɛ fagali ko kuma tɛmɛ I n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Est-ce que I bɛ ka n ka kuma faamuya? Voilà o de kun don. Ne fa. Ni mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la I yɛrɛ ɲuman na I ye tentigi de. Ouais. Ni mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la. N'i ye kelen lamɛn n'i ma kelen lamɛn I bɛ nkalon kan. Non. Non, écoute-moi mon frère. Ne fa ne lamɛn ba ye. Ni ne bɛ kuma I bɛ ne lamɛn. Kana na I tulo b'i la n'i tilala ne kuma. Attention, I kuma cogo dɔn. Ni ne bɛ kuma ne bɛ lamɛn. Est-ce que I bɛ segin I bɛ ka n ka kuma faamuya? Awɔ, n tulo b'i la. Ni ne muso de. A tɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma ne de b'o dɔn. Mais comment est-ce possible que e bɛna taa a bɛna se ɲɔgɔn ma f'e bɛna fagali ko kuma bɔ I da kɔnɔ? À partir d'aujourd'hui n'i y'o kuma fɔ dɔrɔn n b'i datugu wa da tɛ don I ka kuma la. Ayiwa ne kɔni n na kun ba yɛrɛ de ye. Ka ne datugu. Ouais n b'i datugu. Ne fa I ka suma. I ka suma o fɛ n'a y'i jan ta sisan I ka taa n datugu. Ma sœur. Ne fa ne bɛ y'i bonya de. N bɛ k'i bonya de mais ni datuguli ko kuma bɔra la. Min ye jan b'a fɔ. O droit t'e bolo k'e bɛ bɔ f'i ka sɔrɔ ka na ni accusé n ka so a droit t'i bolo. Ne fa droit t'i bolo I ɲumanna k'i muso don I muso tɛ I sunkuru de don. O tuma ne t'a dɔn wa? Ne t'a dɔn wa? N'i ɲɔgɔn muso gana bɛ yan. I sunkuru de don ne fa n'i tɛ fɛ o ka f'i ye a bɛ f'i ye. Bon I tɛna k'i bɛna ne accusé I sunkuru kama. I kuma cogo dɔn quoi et puis fɛnɛ manamana ko man di quoi. Manamana ko man di e. E bɛna sariya ko kuma fɔ ne e bɛ sariya dɔn ka tɛmɛ ne. Ne fa I tɛ sariya dɔn n'i bɛ sariya dɔn I tɛ bɔ I ka so k'i bɛna ne ka so k'i bɛna ne accusé I sunkuru kama. Kuma ɲɛfɔ ne. I tɛ se ka na ne accusé I sunkuru kama. I sunkuru kɛ. N tɛ boli baliyali fɛ dɛ. N'i b'i cɛ dɔgɔya so kɔnɔ ne t'a bonya dɛ I y'a mɛn wa? E tɛ maloya ka sunkuru ko kuma yɛrɛ fɔ. Rose kana kuma yɛrɛ e ka na e jɔn ma ye. Ne ba o ye bi ye dɛ parce que e cɛ b'i kɔrɔ ko ne y'i minɛ n'e kun tɛ ɲina k'i faga I sera ka kuma. Wallahi e tɛ se k'o kɔrɔbɔ. K'o kɔrɔbɔ e ni ne ɲɔgɔn yɛrɛ k'an bɛna cɛ. A y'a kɛ tɔncɛyɔrɔ de la ni e ni ne ɲɔgɔn ye k'an b'a cɛ yɛrɛ. Sunkuru bakɔrɔ boro bɛɛ e k'e lajɛ bani ka loger cɛ fɛ yen nɔ. San joli kɔnɔya joli hali woro ma bɔ. E tɛ maloya k'e bɛ dɔ ka sunkuru baya fɔ. Voilà i ye sunkuru ba ko kuma min fɔ n tɛ fɛ k'o mɛn I da kɔnɔ. I tilala ne fa bɛ kuma. Ne fa sunkuru ba bi a sunkuru ba sini. Ne fa I kamalen ba bi kamalen ba sini. Aw sunkuru ba damaw dɔw kamalen ba damaw. Alhamdulilayi alhamdulilayi bɛɛ cɛ ka so alhamdulilayi. Ale dun I bɛ bɔ I bɛ taa sunkuru tigɛ a bɛ taa ko manamana ko kɛ kelen mɛ I bɛ tila ka k'i da I muso kan. Ne ba ni I ma cogo dun. Ne de ko k'i e tɛ maloya ka alhamdulilayi fɔ. Ala yɛrɛ jiginnen don e la yɛrɛ. Wallahi bilayi. Adela sa. Adela ye hakɛ to. I jɔ tan. Awɔ e delila e ne mana kɛ sunkuru ba bɛ e bɛ k'a bordel ye. Kajawara. Tentigiw ka bordel de koyi. Tentigiw ka sunkuru ba a lajɛ. Wa ni basa kelen dɔrɔn de b'a la. An ka ɲɔgɔn lamɛn. Ni basa kelen solution foyi t'a bolo. A delila ba ye ne y'aw deli de. Aw deli lamɛn Kajawara ne y'i deli. A e k'i daminɛ ne y'i deli. Wallahi ne daminɛna kɔrɔ. Awɔ I delila. Sinon ninnu tɛ se ka na k'u bɛna ne accusé ka so kɔnɔ sa. Bilahi Ala. Ni deli fitinin k'ale bɛna ne dɔgɔya. Kajawara parce que a ɲɛ b'a kamalen na. N'i ye lamɛn e ɲɛ b'i kamalen na k'e bɛna ne dɔgɔya est-ce que ne ye muso min ye I b'a dɔn wa? Est-ce que ne ye muso min ye I b'a dɔn wa? Wallahi bilayi ne y'i faamu koyi. Kajawara i daminɛ. Ne tɛ jigin e la bordel. An tɛ ɲɔgɔn lamɛn wa? An tɛ ɲɔgɔn lamɛn.
tentugu ka sunguruba Ahɔ. ayi ne kulo bila sa ne kulo bila wallahi ne Zikiri kulo bila kɔnɔ kuma ou bien o ti tɔgɔ wele o de la parce que n delila k'i kuma i ka kuma mɛn a fɔ nin ye a k'a kuma cogo dɔn est ce que i bɛ k'a ye wa i bɛna mun a kɛ k'a kuma cogo dɔn sinon n m'a datugu walahi wallahi datugu Kajawara. ne fa filɛ datugu Kajawara. datugu Kajawara. amina i ka taa datugu e maralen don wa Kajawara. Ne ye kana ne ye deli. e maralen don wa taa datugu e tɛ cɛ de ya e tɛ tentigi de ya taa datugu bilahi ne tɛ sira taa datugu Kajawara. E ni ala cɛ. i bɛ se ka n lamɛn yan Même pas honte. n bɛ taa mɔgɔ datugu n bɛ taa mɔgɔ datugu tɛ ne ya e jo tɛ ko la k'e bɛ taa mɔgɔ datugu taa Kajawara. datugu Kajawara ne y'i deli. E k'i tigɛ da i dusu kan. I tigɛ da i dusu kan. sigiri cɛmɔgɔ ou bien o t'i tɔgɔ wele ten de ya O don. parce que n delila k'i ka kumaw mɛn voilà donc i bɛ kuma madame fɛ a kana na ka kuma yɛlɛnta sanfɛ kelen ni ne bɛ kuma ne bɛ lamɛn de f'i la et puis encore ne tentigi de n nana ne n kanto a ma de ani muso de bilala ɲɔgɔn na kuma tɛ ko ka tila ka taa fagaliko kuma de bɔ a la n na n'o kuma de fɔ a ye a k'a kuma cogo dɔn quoi voilà Ne y'e faamu. Nka nin yɔrɔ in na ni ne ko n bɛ jigin mɔgɔ la yan muso ninnu tɛ dɛ ne bɛ jigin e de la. mais ka jigin ne la ne jiginna ne ko jumɛn kɛ ne nana kuma ɲɛfɔli la puisque a ye fagaliko kuma min fɔ muso y'o kuma de fɔ n ye o de n tɔɔrɔ I ye ɲininkali min kɛ a diyala n ye ka d'a kan e ye tinitigi ye jamana in lakana fini bɛ e de kan na e muso ni dɔ muso ka kɛlɛ e ka da i muso kɔkɔrɔ ka na o tigi nɔfɛ fo a ka du kɔnɔ ka na o muso dɔgɔya o cɛ kɔfɛ non c'est yala ayi n lamɛn yala est ce que sariya la o yɛrɛ bɛ bɛn wa e yɛrɛ ye sariyatigi ye o i bɛ sariya dɔn ne hakili la musow mana kɛlɛ e de ye cɛ ye musow u hakili mana bonya cogo o cogo o hakili t'an cɛ o ne hakili ka bɔ kuma in t'o yɔrɔ la ne ka kuma in tɛ u k'u ka kumaw bɛɛ fɔ mais puisque a ye fagaliko kuma min fɔ o kuma in de ne tɔɔrɔ mais même si ale ye fagaliko kuma in fɔ ni dɔ nana ou bien ni problème ye nin sɔrɔ ou bien ni kungo ye nin sɔrɔ le fait que nin ye fagaliko kuma min fɔ an b'a tugu daga da quoi ça c'est sûr et certain ne ye ka kuma fɔ ale jo t'o yɔrɔ la Cɛmɔgɔ, zigiri cɛmɔgɔ, i bɛ hakɛ to i bɛ lamɛn. Ne cɛ filɛ nin ye, a tɛ dɛmɛ ne fɛ ko fosi de la. A nana kanga da de la. A nana ka na kanga de da ni n ka fari de. A bɛ foronto de sigiri dun. kɔnɔ A ka fari ko ta kɛlɛ la n'i ko k'i bɛ mɔgɔ kelen lamɛn est ce que i bɛ se k'a faamu wa Aw faamu kɛlɛ la i bɛ mɔgɔ fila de lamɛn mais n'e ko ko e muso ye min fɛ yen e b'o de lamɛn e tɛ ne ta lamɛn mais e nana ne accusé E de ɲɛ t'a kuma cogo yɛrɛ a la. y'a muso ɲininka A muso ko ne ko n b'a faga de a ye mankan da a ye mankan a da muso ko ne ko n b'a faga mais a ma ne ɲininka o a ma ne ɲininka Kajawara e k'i tigɛ da i dusu kan i ka a mankan tɛ se ka bɔ yen nɔ k'a bɛ na ne accusé parce que ne cɛ tɛ yan o parce que ne cɛ tɛ o de ye sinon ko wɛrɛ tun bɛ bɔ a la ne tɛ nin Ala ye tɛ maloya a ka jɔ cogo t'o yɔrɔ di la. dɛ. e tɛ maloya wallahi e tɛ maloya Wallahi e tɛ foyi dugulen dɔn yɛrɛ furu dama baya la bɛ Rose. Kajawara Dugulen e yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn. e delila e ka Hali dusukun tɛ kuma o maloya. faamuna e koyi mɛ a tɛ foyi la furu baya la nin Awɔ, ma k'a ye a muso delila. mun y'a k'a A muso delila ye e ye woro dengelen nin ka N'o fɛngɛ de ya f'i ɲɛna e ye woro dengelen in bolo wa Rose n tɛ fɛ k'i kumakan mɛn n ko n tɛ fɛ k'i kumakan mɛn Varan walahi ne jigilen e la n jigili i la kosɛbɛ nka n jigiyɔrɔ kɛla mun ye i la nin ye musow de ka kuma ye musow de kɛlɛla i ye kumakan dɔ fɔ k'o y'o fɔ ɲɔgɔn ma kuma kɔnɔ nka ni muso t'a kelen na o n ko cɛ dɔ de b'a bolo e ye cɛ de ye i ye nin cɛ ye ne kun sela nin cɛ ma k'a lasigi ka kuma cɛ ka na kuma a muso fɛ mankan min filɛ du kɔnɔ a kun tɛ se o ma o de y'a to n ka kuma daminɛ na n y'a fɔ n k'i ye sariyatigi de ye e kun kan k'i sigi ka nin yɔrɔw bɛɛ de jateminɛ sanna i ka na parce que an cɛw hakili ka bon ni musow hakili ye. jɔn ko ala an ma o fɛngɛ hakili m'o yɔrɔ ye I b'i jija cogo bɛɛ la nin ɲɔgɔn ka n'i sɔrɔ ni ɲɔgɔn ko mana wuli i ye cɛ de ye walima an jeliw bɛ yen an zikiridalaw bɛ yen ni nin ko n'a ɲɔgɔnw kɛla a ye ci lase an ma an b'a lase a furukɛ ma o kan ka min kɛ o b'o kɛ wa a tɛ kɛ mankan ye ta o nka n'a a fɔla ko k'a bɛɛ kɛ tan misaliya la ni nin ɲɔgɔn ta la kɛ e fɛ yen k'a sɔrɔ i tɛ yen n'i nana a fɔli b'i tɔɔrɔ dɛ o tɛ tiɲɛ ye o ye tiɲɛ mɛ n'an y'a sigi aw cɛ damaw k'a fɔ hakili la ne hakili la a bɛ fisaya o la dɛ n y'a faamuya voilà i b'a fɔ a ye nin kɔni nin bannen ye n tɛ fɛ o ka se ɲɔgɔn ma bilen ayi nin ye nin ko bannen e ka taa a et puis kuma fɛnɛ tɔ bɛ ne bolo a fɔ a ye tenitigi
tenitigi kan ka bonya kuma man ka yɛlɛn tenitigi ta sanfɛ n bɛ da o ma n bɛ taa cɛmɔgɔ san'a ka taa An ka taa dɛ. a fa ɲɛna hali sini n'a muso y'a kɛnɛ b'a kala a jawara i fana ka sabali sa hali sini n'a muso y'a kɛnɛ b'a kala e sigida in na maaw de ka bonya bɛ e kan n'a fɔla ko mɔgɔw ka don ka na k'u bɛna e sɔrɔ ni mankan na maloya don sa sigiri kɔnɔ e delila ka ye mankan na a b'i ɲininka o de y'a to n bɛ k'o f'i ye ni ninnu ma min dɔn n'o nana e k'o dɔn sa foyi man tɔɔrɔ a y'a ka kuma fɔ filɛ i kɔsi i k'a ma ye n ye sɛsi de ta k'a d'a ma a k'a sigi sɛsi kan o ye bonya ye ou bien mais a ka kuma min digira n na ko ne ma fara muso la k'a bɛ taa datugu ale ka mun fɔ ne ma ayi a jɔ t'o yɔrɔ la ale kan ka fɔ k'a bɛ taa ne datugu o ye dusubɔ kumaw de ye ale ye tentigi ale b'a dɔn ne ye min ye mɔgɔ k'a ale b'a fɔ dɔn ne fa ye min ye mɔgɔ k'a fɔ a da la n'i datugu n'i datugula o tɛ kelen ye sa a tɛ se o tɛ kelen a tɛ se an ka ɲɔgɔn faamu i jija nin ka kɛ nin bannen ye nin ka kɛ nin bannen ne bɛ tila ka se Rose yɛrɛ ma du kɔnɔ n bɛ taa kuma a fɛ a y'aw jija a ka nin kɛ nin bannen hali ni nɛ o bɛ kɛlɛ sigiri kɔnɔ walahi e kama ne ni jɔ sinon fɛn bɛɛ ni ala cɛ n tun t'a to yen nɔ n tun bɛ taa kunbɛn kare kɔnɔ k'a minɛ k'a bugɔ foyi tɛ bɔ a la nafa foyi t'o la koyi mais e kama walahi ne ye n kɛlɛ ban o ye e kama ye n'i y'a ban tan i sigi a diyara n ye kosɛbɛ ne kun nana a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i cɛ bɛ yen i bɛna taa de n bɛ taa Ayi, a n'a ma nana kɔfɛ i b'a fɔ a ye ko n fɔla awɔ problème t'a la a ma na fɔlɔ ok i tɛ surafana kɔnɔ wa ayi non a ka ɲi a ka ɲi awɔ awɔ an b'a kɛ ten cɛ nin mɔnɛ don ne la bi koyi papa bɛ na an sɔrɔ yan